Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw kan. An b'a ɲin'a fɛ a ka abonné ka tila ka partager ani ka aimer. Ni commentaire fana b'a fɛ an mago bɛ a la don kibaru ale kɛnɛ kan. An bɛ foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Foli k'a lase an dɛmɛbagaw ma. Agence Koba Voyage o k'olu ka hiji baaraw k'olu tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛnen don. Kabini nin waati na min b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ san 2025 la k'i ka wuli ka t'i ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ. Hali n'a sɔrɔ musaka ninnu n'i b'a sara dɔɔni dɔɔni i ka wuli yaasa labɛnw olu bɛ se ka kɛ cogo min na Agence Koba Voyage la. O kɔfɛ Agence STV Voyage k'olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn aw ye umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo yɛrɛ kɔnɔna na. Umura in musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔnko don. O jabala a filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres yɛrɛ fiyɛ da la. A ye wuli a ka taga san umuraw kɛ STV Voyage fɛ. Sirifɛkɛ ka fura Panacée d'Afrique nin ye fura ye fura min ni a ka ɲi kɔnɔna banaw fasaw jolisiraw ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛnɛya ɲuman a bɛ sɔrɔ Panacée d'Afrique la. Mohamed Fati Haidara ale ka fura labɛnnen don. A sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kura ma nka fura ninnu bɛ sɔrɔ Radio Nuru Kalabankura ani ka fara min ye Radio Kayira ale ka réseau bɛ fan o fan i bɛ fura ninnu sɔrɔ yen. An balimaw nɔnɔmugu gadani a y'a k'a ka nɔnɔ minta ye a y'a k'aw denw ka daraka nɔnɔ wa dunta ye jango n'u bɛ taa kalanyɔrɔ la a y'a di aw denw ma nɔnɔmugu gadani ale bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la an bɛ don minɛ ko bi a bɛ sɔrɔ bitigiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a fitinin fara a kumabaw kan. Kunnafoniw an b'a daminɛ ni siraban kasara ye. Siraban kasara min n'a kɛra sɔgɔmada in na anw yɛrɛ kɛrɛfɛ arajo ɲɛtaa la yan. Siraban kasara in a sɔrɔla sira min fɛ o de ye kamiyɔnba dɔ ye. A jiginna a jigitɔ a kɛra sababu ye mobili caman kɔni bɛ yen a turu olu la. Fɛn fɛn mobili 8 bɔɲɔnko ye a bɛ taa olu la ni a kɛra sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen tutu. Nka min y'an ka finitigilaka dɔ ale kɔni bɛnna ni nin siraban kasara in ye a ye jɔyɔrɔba ta nin ko in na. O ye mun ye o de ye k'a fɔ ka gabakurun ta k'a bila bolimafɛn ɲɛ. A kɛra sababu ye ko bolimafɛn a fanga nana ban. Fanga bannen kɔfɛ a jɔra an ka nin finitigilaka in min y'a ka bolifɛn o fana tiɲɛna n'o y'a ka mobili ye nin ko in sen o fɛ. Seraw la an y'a ɲini min ye an ka finitigilaka in ye a bɛ se ka sera d'a ma cogo min na a yira k'a fɔ ale kɔni tiɲɛ la kuma tɛ ale fɛ k'a fɔ nin ko in na nka ale bɛ anw fo an ka wulikajɔ ani an ka cɛsiriw la. Nka cɛ kɔfɔlen kɔni a ma sɔn ka a tɔgɔ fɔ an ɲɛna wa a ma sɔn ka kuma anw fɛ. An kɔni tora sɛgɛsɛgɛli la k'a ka gulekiw k'olu jate minɛ an nana sɔrɔ tɔgɔ min bɛ a sanfɛ o de ye F Danbɛlɛ. F Danbɛlɛ o b'a yira k'a fɔ finitigilaka in a jamu kɔni o ye Danbɛlɛ ye. F in o ye a tɔgɔ yɛrɛ daminɛ ye. Finitigilaka in maa tun bɛ kɛnɛ kan yen bɛɛ ye foli ani wale ɲuman dɔn a n'a ka jamana kanu a n'a donna finitigiya la ni kan min ye ko a y'a waleya bi ayiwa nin siraba kasara in o min n'a kɛra arajo ɲɛta ani hôtel olympique yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Maa minnu tɛmɛna a sira in kan bi olu bɔra a joona. An ye jaa minnu sɔrɔ olu de b'a la ka tɛmɛ aw ɲɛkɔrɔ nin waatinin na. An bɛ taa Sewarekaw fɛ yen. Kunungo don kibaru kɛnɛ kan an ye kunnafoniw lase aw ma min ye maa minnu bɛ k'a fɔ u curunna ka taa Seware kɛrɛnkɛrɛnna maa dɔ ka magɛn kɛra sababu ye a ye kɛnɛba dɔ d'u ma ninnu dagalen bɛ yen. Kɛnɛba in kan i b'a ye an bɛ ka don fo nɛnɛ na. Nɛnɛ o b'a la denmisɛnninw b'a la musow b'a la maakɔrɔw b'a la u b'a la ka welemada kɛ ka ɲɛsin ɲumankɛlaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni maa o maa bɛ se Mɔti n'a maradugu a ka jan maliden mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'e ye ɲumankɛla ye i bɛ se ka ninnu magɛn cogo min na. An balimakɛ Komanda Mete ale sera Seware ni ka u ka kumakan n'u ka jaw ta an ka jɛ ka seeraw lajɛ. An bɛ yɔrɔ min na kɔni aw filɛ nin ye o bɛɛ nana denmisɛnninw depuis dugu jɛra kɔngɔ kasi de i ɲɛ bɛ ninnu na dumuni min bɛ tobi a t'u bɔ i m'a ye wa fa ni baw jɔlen don e ma se ka foyi ta e bɛ bitigi feere la i ka bitigi minɛnw hali dɔrɔmɛ kelen in ma se k'a bɔ a bɛɛ bi u y'a daji. Ne b'a faamuna n'a sɔnna a faamuna aw ka wele an b'a lase an bɛ bɔ ka na ala ye an ɲɛ b'a la i b'a yira maaw la filɛ nin ye denmisɛnnin fitininw funɛŋɛniw mɛlɛkɛniw ni mun da ti sin na o da bɔra sin na o taamalen kura don aw yɛrɛ ɲɛ b'a la hinɛ ko makari ko jigilatigɛ ko a bɛ kɛ cogo di vraiment an bɛ appel bila ne Komanda Mete bɛ appel bila diɲɛ maa ɲumanw ma ka appel bila ba ɲuman kɛ masaw ma
mama ibi se kana kana balma nunu ku ma gen kana deme duma ambi deli lillahi fi sabilillahi wa rasuli ikana dugula mo nunu sigilendo go dugula san keme jolu san ba hirikaw ulu de willa ku sigoro blaga sababu yake ni basigi baliye ni watini aman nogo gelele mbari do foke ni video amba ke pour que ga siga nga autorité bo akala u ka srendi sega na tugumina pour que basigi bi sega na tugumina pour que mo bi sega lafiya tugumina pour que mo bi sega tugo seneke tugumina donc vraiment ne ba nyini maliden bele jelen fe bele jelen ga ni video partager en flani Allah ko golo de aw yere nyabala dugu kuturu mo de willa unu de tayro tula par degoga awo voilà Umar ka kere tugura obi boni ami bo Allah ko golo Allah ko golo lebi yoro mi fa Allah ko golo ne beta bayagara ni gundaga ci Allah ko golo be yende bayagara ni gundaga ci Allah ko golo be yende man si ware manja ko so an si ware manja ko so be an si ware ta kilo jul an si ware kilo bi saba an duru 35 kilo ya 35 kilo donc ka kere tugura mun de yobo Allah ko golo ka se an fe no se ware sarema ni ambo Allah ko golo ka se ware sarema yano fagali de ambo Allah kogolo ay sigile Allah kogolo shefolo onana o yanga mugo faga antaro janaja ke shefolo ga onana o yanga mugo shegu faga mugo shegi ayo janaja ke donc o tela ka tugunu obena moto groupe ba obena tema encore kata chelke kana an fe tuguni donc ko anga wulu ka bo an fara wulu ka bo fagali ya asir na fagali ni na ye fama wulu otena beso ti se ga an garde an ko ni sirena yere be sene ti se ga ka ay mini sene amma se ka obo ti ga woni nyo abebe ayo be blakana bi ay sirena be duguga o kono na o yere sigile no tugule golo akacha ni sankeme fula Allah ko la sigile no akacha ni sankeme fula ne yere bora anga dugu yere aktowa ko kema wona na ka dugu jene ka ke tomboy ne bora yo kana sige Allah ko ka fara Allah ko ko dugu de jene e bora ko dugu kana sige Allah ko fara onna na ka ke tomboy bi tuguni atete mo ka okay o konna na sisa au nana yano au fleni yano dugu jume de ba ko au bi tugo dia au la hala bi tugo dia Allah na ya bi ambe yoro degu fen bebe ana bi ambe yoro de ba balako be ana banako be ana toro yere be ana asigile me tirela afran ni asigile me togomla inye ba me togomla ambe tende so ta foite asigile filani ankon me mindo ala fama o ka jija ala na kira o ka andeme burka ambe saka bobola la togomla no te tanto an saka bobola de okay an saka bolla tanto an saka bobulla de o ka jija o ka ande man ka ambi saka bobulla tugumne no to dese ko kere dese ko da tete men ninka na fara ko dogono dugu be aka wulu ka do dugu ba kono ka damna ya fo bayra fo kono nin be wulla do oto ko kono jarante sene be saka ke tugudi anga nyomo ne fila hala ama nyoma tige ako nyomo ne do ma monen do nyoyere nyina yere samya nyena ala tsaga nyefo samya telma samya nyenen do amma saka betre aya befili ko dalin filani balmaw ne hina ne makari amman ko firama kuma tinere kuma na mitida ni video mbani na ofa ga partager fanga jamana autorité ka so parce que président yere yo fo no général de corps son excellence Assimi Goïta akona ifam yena ma yanga dénoncer amba taka boka yirula ka dangena ma uga donga fo mundie jamana réalité de flani ebi jamana kono dendo de flani ebi chetu ye dabali tuye tayoro tula na yoro tula u flek le de korota no ki la hauta onyabala unu ka demisenu unu den fitini nu hina do makari do nere bi kuma na mbiyoro mi sisa ala ni kira de bado ga seti jonye melekeu de fleur funengenu de fleur baliku de fleur shigew utado bitayoro yoro u flek le de koro vraiment ne bi malien do wele ka al silame wele ka banyumanke wele munu no bi hina no bi makari munu ni ba fili bisini ka ta kumbe ne ba o wele ni ala ka wele ni kirai ka wele ni faso de nyuma yayi am balma munu fle den fitini munu fle na onyebula fune nyene munu fle ne na onyebula mbaw deli lillahi fi sabilillahi wa rasuli mama ibi sega demedo nunuma akera froyo akera baloyo akera dayro akera femfeyo
vraiment n b'i deli kana dɛmɛ don ninnu ma. Mali pɔn fɔlɔ an b'o de wele ko Babilini Kɔrɔni. Babilini Kɔrɔni baaraw daminɛna san 1926 ka taa kun cɛ san 1929 an sera min sɔrɔ a kan olu filɛ nin. Sani Mali jamana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ fɔlɔ la tɛmɛsirako kun ye baara ye. O hukumu de kɔnɔna la fɛɛrɛw sigira sen kan walasa ka tɛmɛsira dilan ji ni faraw ni ɲɔgɔn cɛ. Wagati mun na ni ba falen tɛ walasa mɔgɔw ka se ka taga ni ka seginw kɛ, kamiyɔnw ka tɛmɛ, mobilidenninw ka tɛmɛ, mɔgɔw ka se ka tɛmɛ, hali baganw fɛnɛ ka se ka tɛmɛ sira sɔrɔ a kan. O hukumu de kɔnɔna la k'a daminɛ san 1926 la ka na san 1929 na tɛmɛsira dɔ dilanna ni bɛɛ ko a ma ko Suta Dunu. Suta Dunu de kɛra Mali jamana kɔnɔ pɔn fɔlɔ ye min dilanna walasa mɔgɔw ka se ka tɛmɛ tubabu jɔnya fanga wagati la. A janya kun bɛ taa fo mɛtiri 1400 bɔɲɔngo la, wa a kasabi bɛnna o waati la 2,000,000 ni a kunkanfɛn ma. Dancɛ in kɛra sababu ye ka taga ni ka segin nɔgɔya kosɛbɛ a waati la. Ni ba kun falen don, tɛmɛli kun tɛ se ka kɛ pɔn in kan tuguni, nka ni baji jiginna, bolimafɛntigiw, senamɔgɔw, hali bagangɛnnaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɛmɛsira sɔrɔ a kan. Sira in yɛrɛ jɔli banna pewu san 1927 wagati. O y'a sɔrɔ u ye mɛtiri 200 ɲɔgɔn fara a kan k'a janya kɛ mɛtiri 1,600 ye. O wagati la kɔlɔsiliw kun fanga ka bon kosɛbɛ. Ni ba kun fara ko ji yɛlɛla, fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan walasa mɔgɔ si kana taa sira in fɛ. Ni ba jiginna, sira bɛ labila mɔgɔw ka se ka tɛmɛ. Ka tugu, maa caman bɛ yen nɔ minnu tora ji la u sira tɛmɛtɔ. Ka fara Suta Dunu kan, Sotiba kɔnɔna la barrage hydroélectrique fɛnɛ jɔra walasa ji ni courant o ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la. Seere jɔnjɔn dɔw ka fɔ la ko Mali jamana kɛlen kɔ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, fɛɛrɛ dɔw sera ka sigi sen kan walasa kuranko ni jiko ka nɔgɔya. O kɛra sababu ye centrale électrique fɔlɔ min jɔra o kɛra Sotiba Mali jamana kɔnɔna la. O yɛrɛ kɛra san 1967 wagati. Baara caman sigira sen kan walasa taganikasegi ka se ka nɔgɔya. O hukumu de kɔnɔna fɛnɛ la 3e pont ale dilanna ni a bɛ fɔ ale ma ko pont de l'amitié sino-malienne. Pont yɛrɛ baara bɛɛ banna pewu ka bɛn san 2011 ma. Ni bɛ danse kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lasɔ bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. K'aw ɲin'a fɛ mun ye maakɔrɔw ye k'aw abonné minnu fana b'a kan ka ɲin'a fɛ a ka diɲɛ cari kosɛbɛ n'o de ye ka partager. An bɛ foli lase aw bɛɛ ma. Wassalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. École Khalifa Franco-Arabe Demasaw hami ani jɔyɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la. École Khalifa Franco-Arabe a hamina ni aw denw ladonko ɲuman ye. Hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année. Tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 na. Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da denmasa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye. O hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la. Hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Koro kɔnɔnaw hali dalalaw. Franco-Arabe Khalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la. ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. Ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Khalifa kan. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88. École Khalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma. Aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye
a munta be yen dunta fana be yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye kooko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman